Entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no i ka dugukolo b'i bolo i b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma degun ni ka asɔrɔ a la i jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la i tɛ fɛ i ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa i ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Mali kunnafoni bɛ yan nɔ de sanga a n'a ka wagati ka se ka kunnafoniya ni ka o ɲini ka di aw ma k'aw to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degunba ni ka o sɔrɔ a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye alamisa ye mais kalo tile 16 san 2024 a y'o bisimila kunnafoni ale waati sera. Kunnafoni daminɛla bi an ka jamana ministre ni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation o fɛnɛ don ni an ka jamana marabaw ka kuma laseba ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye colonel Abdoulaye Mayiga a ye marabolo ɲɛmaw ka taga se Faba marabolo ɲɛma ale ma ni ka olu bisimilali kun bɔra fɛn min na sa o de ye fɛn min ye maliyɛndenw ye sigi ka falen min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni a sigi ka falen kɔni kuma bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ sɛbɛnfura kelen ka taa di an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ma ni o ye colonel Asimi Goita ye o de hukumu kɔnɔna la sa an ka ministre d'État ale fɛnɛ ye marabolo ɲɛma ninnu ni ka olu bisimila mais kalo tile 13 san 2024 a ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ o kɔnɔna la colonel Abdoulaye Mayiga a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin marabolo ɲɛma olu ma ka sababuya kɛ u ye baara in kɔni ni ka kɛ u sɛbɛ la ka tila ka baara in ta ni ka kɛ u ta ye baara kɛ ko ɲuman kɔni o kɛra u fɛ a y'o foli kɛ ni ka ɲɛsin u ma. Ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ kɛnɛya koɲɛw olu ma ni o ye colonel Asan Bajolo ye hatila a taara bɔ ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ an ka lapitanisoba saba min bɛ an ka jamana o kɔnɔna la ni o ye Gabriel Touré ka taa se Pongé ni hôpital du Mali ma a taara ka taga lajɛ gɛlɛya min bɛ nin dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔna la walasa ka tɛ ka taa k'i ɲɛ da a kan ni ka se ka a faamuya o de hukumu kɔnɔna la sa colonel Asan Bajolo a ye balofɛnw ka taga se baarakɛminɛnw ma minnu n'olu musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $160 la ka taga o d'u ma walasa u bɛ se ka baara ni ka ale kɛ ko ɲuman kɛ cogoya min na. Ensemble pour un Mali nouveau olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye mais kalo tile 13 tɛmɛnen san 2024 maliyɛndenw ye sigi ka kuma min falen u ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na kuma bakuruba minnu bɔra a kɔnɔna la ni u y'a kɛ sɛbɛnfura ye k'a di an ka jamana ɲɛma ale ma n'o ye colonel Asimi Goita ye baara min yɛrɛ bɛɛ ɲɛmaya ni ale tun bɛ an ka ministre kɔrɔ dɔ ale bolo ni o ye Isufu Mayiga ye nin baara ninnu kɔnɔna la sa mouvement ensemble pour le nouveau Mali olu kɔni ko nin ko in kɔni kɛra olu fɛla ko ye kosɛbɛ wa kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo ka sababuya kɛ baara kɔni ale kuncɛra kuncɛko ɲuman na min ni a daminɛna mais kalo tile 6 ka taa kuncɛ mais kalo tile 10 san 2024 kuma minnu ni olu kɛra maliyɛndenw ka laɲini a bɛ t'i jɔ fo laɲini 300 o bɔɲɔngo la. Impôt ɲɛma ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa bolimafɛn sen 4 tigiw olu k'u ka bolimafɛnw kɔni bugunatigɛ sɛbɛn o bɔra n'an k'ale ma ko vignette ni o ye san 2024
ani naani ta ye ko a feereli kɔni o bɛna daminɛ bi mɛ kalo tile 16 san 2024 ani naani a bɛna feere a feereyɔrɔ kɔlɔ olu la ni o dɔ de bɛ tali kɛ fɛn min ye impôt ɲɛmaa yɔrɔ min filɛ nin ACI 2000 o kɔnɔna la Amdalakaw olu fɛ yen nɔ ka taga se impôt soba min fana filɛ nin ye 15 ans bukaw olu fɛ yen nɔ ani impôt yɔrɔ min fana filɛ nin ye ne ale bɛ wele ani cakɛyɔrɔba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko sim 1 ka taa se sim 2 ma a bɛna feere yen yɔrɔ ninnu na ka taga se sigida 6nan bɛɛ lajɛlen impôt olu kɔnɔna la impôt bɛna feere ka taga se an ka marabolo o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw la fɛn min ye sɛbɛnfura ninnu bɛna feere ni yɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la impôt ɲɛmaa ko a dalen dɔ la ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛna nin ko kɛ i kunkanko ye tina an ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni carilen do fan bɛɛ lajɛlen o fɛ ni ka larawulilu ka olu kɛ u bɛ yɔrɔ min na nin wagati na sa ale yɔrɔ kɔni ma se ka fɔ maaw ɲɛna ka sababuya kɛ a bɛ wagati caman bɔ kunnafoniyaw kɔnɔna la ko an ka fintigilakaw kɔni ma se nin yɔrɔ kofɔlen na a bɛ san caman ni ka o bɔ kunu sɔgɔma kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni taara u kun bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ale kan min n'u kɔni ye dankari karɔgɛrɛn dinɛ tigilama caman na yen nɔ kunnafoniya kɔnɔna la an y'a yira u la k'a fɔ ko fɛn min ye sifinnaka dɔ ye ni ale bɛ wele ko Bina Jara min ni ale kɛra sababu ye k'a jatigimuso denmusonin ni ka o bɔnɛ a nin na Kolokanikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn sa Kolokani kɔkɔ ni a kɛra tarata donya o la wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ jiko gɛlɛya kɔni ale bɛ nara ni burɛmukaw kan kosɛbɛ a bɛ tile damadama bɔ kɔni bɔra ka o ka nisɔngoya ni ka o yira tɛnɛ tɛmɛnin na sababuya kɛ setu ye dabalitu u bɛ ka taa ji kɔni ni ka o ɲini yɔrɔ jan de fɛ walasa u bɛ se ka miniji ɲuman ni ka o sɔrɔ cogo min na u ka laɲini kɔni tɛ fosi ye o de ye fɛn min ye u bɛ se ka miniji ɲuman ni ka o sɔrɔ cogoya min na taa kɔ kan kibaru la yana an ka kunnafoniya datugusa an b'an kunda Burkina Faso jamana ale kan fɛn min ye u ka ministre min bɛ nɔ ni ale ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ka taa se u ka lakana o ministre ma u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye sika kuma o bolodalen do u ka jamana o kɔnɔna la mais kalo tile 25 natɔ ka taa kuncɛ a tile 26 la Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ walasa ka se ka taa kuma cɛmancɛ fanga ale kɔni kun kan ka cɛ juillet kalo tile fɔlɔ nata san 2024 Niger jamana marabagaw ulu ye hakilina dɔɔni ka o ta hakilina min ni a bɔra u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la u ka ministre ka sigi kuma min ni a kɛra mɛ kalo tile 14 san 2024 o kɔnɔna la jamana ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka lakɔliden minnu bɛ kalan na jamana kɔkan na k'a bɛna u ka musaka kɔni ni ka o ta k'o da kunna walasa kalandenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na u ka kalan sira fɛ Mauritanie fintigilakaw ka sanfɛ pankurun dɔ kɔni ni ale wele ko hélicoptère ale kɔni tasuma mɛnɛna a la wagati min na a kɔni tun bɛ degeli o la sanfɛla o la min ni a kɛra kunu mɛ kalo tile 15 san 2024 a kɛra u ka dugu min na sa o de wele ko Datar bɛ u ka jamana o kɔrɔnyan fanfɛla la wagati min na pankurun kɔni tasuma bɛ mɛnɛ ale la sa a kɛra ka pankurun bolila fila ni ka o to a kɔnɔna la olu kɔni fila bɛ tayana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye k'u fama ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma kunnafoniya kuncɛ ni Kenya jamana o ye a bɛ dɔgɔkun damadama bɔ sanjiba o de kɔni bɛ ka na Kenyakaw olu fɛ yen nɔ sanji min yɛrɛ kɔni n'a kɛra sababu ye ka maa 277 ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na ka tila tuguni ni ka u ka so caman ka olu kɔni ci fɛn min ye mɛ kalo tile 14 san 2024 u ka so belebele min bɛ yen n'an k'ale ma ko nanzarakan na ko immeuble o so in yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ka bin a jɔlen Nairobikaw olu fɛ yen nɔ finti gansanw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ ye kɔni ye u ka jamana marabagaw de nɔ ye ka sababuya kɛ u ma sirako kɔni kɛ u kunkanko ye Mali kunnafoni jabaran na jabaw kunnafoni dabaram kɛra aw kulo garizigɛ bi ni ka da aw kulo kan o de tun ye nin ye an tɛ sɛgɛn a fɔli la aw ɲɛna aw maa minnu bɛ yen nɔ ni aw b'an suit sanga a n'a ka wagati
aye j'aime ni ka o ta an ka video kɔrɔ aw ka partager aw ka tila ka commentaire ni ka olu bila aw bɛ k'an filɛ jamana minnu kan aw k'olu bila an b'aw ka foli ni ka o kɛ kunnafoniya ale bantɔ la ni wagati in na an bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin Moritani jamana kɔnɔdenw ma olu minnu bɛ k'an lajɛ ni wagati in na u ka jamana o kɔnɔna la ka tila tuguni ka italien ni ka olu fo ka espagnol ka olu fɛnɛ fo danti foli min na mɔgɔ kanubaga o ma sɔndi la ni an bɔra Espagne an bɛ taa Faransi mɔgɔ minnu fana bɛ Faransi ni k'an lajɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo Amerikikaw fana b'an lajɛ sanga a n'a ka wagati foli belebeleba an b'o ta ni ka o di aw fɛnɛ ma aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ko aw bɛ k'an lajɛ Malta jamana o kɔnɔna la an b'o foli fɛnɛ ta ni k'a ɲɛsin aw ma aw maa minnu bɛ aw ka dugu o tɔgɔ mɛn Côte d'Ivoire bɛ yen nɔ Burkina Faso ka taga se Niger jamana o ma olu bɛɛ bɛ anw lajɛ Senegal fɛnɛ bɛ a la an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maliyɛnw an bɛ foli belebeleba ta ni ka di aw fɛnɛ ma o tuma halisa a y'an ka video aimer ni ka a partager fɛn min ye entreprise Janginɛ construction de ye anw ka kunnafoni ale jukarama dondoba ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ e mɔgɔ min bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ ka a jɔ a plan kɔni o kɛcogo t'i kɔnɔ entreprise Janginɛ construction bɛ so plan ni ka o bɔ ka se ka so jɔ maçon ɲɛnamaw b'u bolo fɛn min ye so lakɔlɔsibaw ye o fana ɲɛnamaw b'u bolo ka nɛgɛ ɲuman ni ka o kɛ aw ka so la ka soubassement plein pied ka o k'a la ka étage ɲuman k'o jɔ i ka so la u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛ ja la wa k'a fɔ ko n ye n ka so jɔ ko san dama dama k'a bɛ bin ayi o tɛ entreprise Janginɛ Samake construction ye u bɛ ciment lakika ni ka o k'i ka so la biriki ɲumanw olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'a la k'i ka so jɔ k'a ban ka a décoration ɲuman kɛ u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ni terrain t'i bolo fana u bɛ terrain ni ka o feere terrain papier jɛlen fɛn min e maa min fana bɛ yen nɔ i bɛ fɛ ka i ka so ni ka a dɔgɔdɔgɔnin jɔ fo ka taa ban n'an ko ma ko étape par étape u b'o bɛɛ lajɛlen fana kɛ tungarankew entreprise Janginɛ construction nana aw lafiyali kama ka i to tunga la ka se ka i ka wari bila ka na u b'i ka so jɔ dɔɔni fo ka taga ban e maa min fana bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen ni ka a daminɛ i jɔra sira la i bɛ fɛ k'a laban sisan kɔni i pɛrɛ la u bɛ o fana kɛ k'i ka so plan ni k'a modifier k'a kɛ i sago ye walima ka plan modifier ka plan ɲuman wɛrɛ k'a la min tɛ i yɛrɛ ta ye u bɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ aw mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa a y'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba min n'a bɛ tɛmɛ an ka kunnafoniya o daminɛ la walasa aw ka se ka kunnafoniya tɔw ni ka o sɔrɔ entreprise Janginɛ construction ka baara tɔw olu kan aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan